Cani muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi ye juma ye juin kalo tile 5 san 2026 nin ye a ka dɔn kibaru waati selen an ka bi bakuruba kɔnɔna la ka bɛn ni min bɛ tali kɛ lakana sabatili la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bingali wale kɛbɔ minnu ni olu kɔni b'a la ka fara maa dɔw kan wali u yɛrɛ bɛ ka wale dɔw ta ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Mali ɲɛmaw olu kɔni fɛnɛ ye min ye ɲinini ka se ka o bila sen na ɲinini min ni tɔnɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a kɔfɛ ni maa min kɛra sababu ye ka maa kofɔlen ninnu k'olu lase Mali ma walima ka kɛ a la olu yɛrɛ kɔni tayali sababu ye ko tɔnɔ bɛ o tigɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an bɛ taa ayiwa min ye sɔrɔ ale ni tajiko taasira kɔni fɛnɛ fɛ min bɛ tali kɛ an bɛ waati min na yɛlɛma belebele o de kɔni donna min ye tajiko yɛrɛ kɔni an bɛ waati min na minɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ litiri miliyɔn 30 o de kɔni donna Mali yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na o waati kelen na an ka cakɛda min bɛ ne ale yɛrɛ kɔni bɛ kɔlɔsili yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ an ka sugu ko bɛɛ lajɛlen kan olu bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la yaasa maa dɛnɛma jugu minnu ni olu kɔni bɛ ka waleya jugu ta ka essence ko yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ taa senna dolanci o kɔni o taasira la Mali wa dolanci kulu min yɛrɛ kɔni bɛ nɔ ni o ye an ka dolanci sanfɛ dolancilaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu kɔni ye degeli karamɔgɔ kura ka se ka o de kɔni fɛnɛ sɔrɔ min ni ale tɔgɔ ye Antonio da Silva wa kɔni ale kɛra Mali min ye senna dolanci kɛbaw ye olu yɛrɛ kɔni ka degeli karamɔgɔ ye ni ye an ka bakurubaw ye an bɛna don an ka walawalali kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali cɛ ni muso denmisɛn maakɔrɔ a ka kɛ jamana ka kan ani jamana kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn min bɛ tali kɛ kunnafoni na o kɔni taasira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ lakana o na se ka sabati cogoya min na an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la minisiri min n'ale ka baara bɛnnen bɛ wa lakana sabatiliw ma jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale ye kunnafonidi kɛ kunnafonidi min yɛrɛ kɔni fɛnɛ senfɛ a kɔni bɛna yira k'a fɔ maa minnu bɛ nɔ ni olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka bingali wale ani dɛnɛma juguya ka se ka o ta ka Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɛgɛrɛ min ne a kelen bɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye malidenw olu ka taa ni ka sigi o bɛ ɲini ka don gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o siratigɛ kɔni fɛnɛ la an ka minisiri min bɛ nɔ ni ale ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni fɛnɛ sabatili ma n'o ye général de division Dawudu Ali Mamudin ale kɔni ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko olu kunnafoniya kunnafoni min kɔnɔna la a bɛ a yira k'a fɔ maa o maa ni e de kɔni kɛra sababu ye ka kunnafoni di walima ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ ni an bɛna da kan sisan nɔ ka se ka kɛ olu yɛrɛ kɔni sababu ye min b'a to degun ni tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ta ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka cogoya min na ko sɔrɔ walima sara o bɛ o tigilamaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ma kofɔlenw na Iyad Agali ale kɔni ɲininen bɛ maa min ni o kɛra sababu ye miliyari 2 ko o na di o tigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma Amadu Hassan Sangare alias Amadu Kufa ale ta ye miliyari 1 ale ni ayiwa miliyɔn 500 ni maa min ni o kɛra o sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Abdulaye Mamudu Bekayi Jalo alias Julebi de Nampala wa ni maa min kɛra ale fɛnɛ yeli walima ka se ka dankari k'a la o sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye miliyari 1 ani miliyɔn 5 o kɔni o na di o tigilamɔgɔ kofɔlen kɔni fɛnɛ ma Algabas Ag Ntala maa min mana kɛ ale yeli walima ayiwa ka se ka dankari k'a la o sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye miliyari 1 o na di o tigilamaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma Sedan Ag Ita ale ta ye miliyɔn 500 ye Bilal Ag Ashiri fɔ maa min mana kɛ o fɛnɛ yeli sababu ye walima ka se ka dankari kɛ o de kɔni fɛnɛ la o bɛ miliyɔn 500 o fɛnɛ sɔrɔ Mali gouvernement kɔni ye wele da ka se ka wari kɛ jamanaden cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ ma an ka taa hakili jɔ ani hakilisigi o de kɔni fɛnɛ ma wa min ye dɛmɛ ani dɛmɛ ye k'o ta k'o ɲɛsin an ka finitigilakaw ma min bɛ tali kɛ lakana baaraw o bɛɛ lajɛlen sabatili la an bɛ taa min ye tajiko ale kɔni taasira kɔni fɛnɛ fɛ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ wulikajɔ ni cɛsuru olu kɔni bɛ sen na nin waati in na min b'a to taji o na se ka jamana yɛrɛ kɔni lasɔrɔ cogoya min na wa i b'a ye k'a fɔ baara sɛbɛsɛbɛw ale ni baara belebele olu kɔni b'a la ka kɛ o sira fɛ yɛlɛma belebele o kɔni o donn'o la wa i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana marabaaw la ale ni an ka juraw olu kɔni ye lasigi min kɛ n'a bɛ bɛn ayiwa lasigi 23 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa min ni a bɛ tali kɛ tajiko a kunkanko kuma yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la wa i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ka bɔ juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 4 kɔni fɛnɛ la a yira k'a fɔ min ye citerne 663 o kɔni o donna anw ka jamana kɔnɔna la wa n'i ye a litiri yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ a bɛ t'i jɔ fɔ miliyɔn 30,976 litiri la o de donna anw ka jamana kɔnɔna la o bɛ tali kɛ essence gasoil fiol ale ni gaz bitane yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la n'i ye a jate yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ o bɛna fɔ min ye ayiwa taji donni min kɛra anw ka jamana kɔnɔna la 100 sara la i bɛna ye k'a fɔ min ye 15 o kɔni o farala ka kukura tuguni o siratigɛ kelen kɔnɔna la cakɛda min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jateminɛw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛnɛ sabatili ma min b'a to sugu sɔngɔ o kɔni o na daya kɛ cogoya min na wa hali n'o y'a sɔrɔ bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa fɛɛrɛw ni dabaliw olu kɔni b'a la ka tigɛ min ye kɛlɛjugu min ni a bɛ moyindora kɔnɔna
kɔnɔna la ni o kɛn bɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka taji olu ka sira yɛrɛ kɔni sumaya wa fɛɛrɛ ni dabaliw bi ka tigɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min b'a to wa jamanadenw olu la lafiya cogoya min na nka o kɔfɛ baara wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka kɛ an ka sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye cakɛda min ni ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ kɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ ma wa olu kɔni ɲɛ dara maa dannamajugu dɔw fɛnɛ kan minnu ni olu kɔni b'a la ka taji ka se ka o dogo yaasa don n'a nataw la k'a feere jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma gɛlɛya kɔni na wa tɛgɛ kɔni dara a ma kofɔlɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a n'u ka bidɔn o bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ n'u kun kelen bɛ ka dogo station dɔ yɛrɛ kɔni ale ye magasin yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ɲininiw olu natɔ sen na halisa an ka polisilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ yaasa maa o maa bɛ nin baara jugu ninnu kɔni fɛnɛ la ka se ka tɛgɛ da o bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ taa an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka segu ale ni dɔnko yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ka bɛn ni an ka jamana ka fara ɲɔgɔn kan soba min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ nin nɔ ni o bɛ tali kɛ CEC yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ hakili ɲuman belebele o kɔni o kɔlɔbɔ karili o kɛra yen nɔ ka bɛn ni arabadonya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni a bɛ tali kɛ anw yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ coton min bɛ bɔ n'o o bɛ fɔ ko kɔɔri wa ka se ka o yɛlɛma ka kɛ fɛn ye fɛn min ni a nafa bɛna se jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nin kɛnɛ in a kun bilalen bɛ maa min ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kɔnɔ o de ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ wa seko ale ni dɔnko bɛɛ lajɛlen ma Mamu Dafe nka ale yɛrɛ kɔni kun nɔra bilalen bɛ min ye a ka baarakɛ ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o kɔni bɛ a ka tali kɛ a ka secrétaire général la o kun kelen bɛ ka a nɔra bila wa kɛnɛ in fɛnɛ kan min ye Japon n'o ye Mali teri jamana ye olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan nɔ ni o de ye ayiwa son excellence Murata Yuko ale fɛnɛ kun yira kɛnɛ kan o ka bɔ a la wa min ye baɲumankɛ tɔn min bɛ ko PNUD i b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa laɲini o de ye jumɛn min bɛ tali kɛ ayiwa anw ka kɔɔri min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ n'a bɛ wele Biotex Mali wa o de ye ka se ka fɛɛrɛw ni dabali yɛrɛ kɔni fɛnɛ tigɛ wa min bɛ tali kɛ Japon jamana la fɛɛrɛ ni dabali min yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo ani seko ni dɔnko min yɛrɛ kɔni bɛ olu la a ka ja u ka sira min bɛ n'a bɛ wele Indiko Sukumo wa anw ka se ka tɛmɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ min ye ka se ka anw ka kɔɔri k'ale bayɛlɛma ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a nafa bɛna se min ye jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma laɲini min bɛ nin baara yɛrɛ kɔni kɔfɛ o de ye ayiwa dɔnniya kura minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ dɔnniya minnu ni olu bɛ diɲɛ jamana baw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa seko ale ni dɔnko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ la min bɛ tali kɛ kɔɔriko yɛrɛ ta sira la o fɛnɛ na se ka don anw fɛ yan cogoya min na k'a yɛlɛma ka kɛ mago ye mago min n'a bɛ dilanni kɛ anw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye yaasa anw ka jamana anw fɛnɛ ka se ka taa sugu belebelew olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa ka se ka anw ka kɔɔri ko o yɛrɛ kɔni don da la diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An bɛ to min ye senna dolanci ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ni o bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ ayiwa Kongo ale degeli karamɔgɔ min ni Mali yɛrɛ kɔni kun ye kanbɔ degeli karamɔgɔ nɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kun ye laɲini kɛ yaasa ka kɛ Mali degeli karamɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni o de Jean Florent Ibege wa i b'a ye k'a fɔ don n'a nataw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la walima waati tɛmɛnlenw na kɔni ye a yira k'a fɔ wa gɛlɛya dɔ bɛ a ka denbaya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ale tɛna se ka Mali degeli karamɔgɔya ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ o min n'o kɛra wa min bɛ tali kɛ ayiwa an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya senna dolanci ayiwa o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko FEMAFOOT olu kɔni ye hakilila wɛrɛ kɔni bɔ ni o de bɛ tali kɛ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni dɔ kun y'a laɲini ka kɛ Mali degeli karamɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa ni o dɔ ye Antonio da Silva wa i b'a ye k'a fɔ baara kɔni a kalifara ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ale na kɛ Mali degeli karamɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa a ka baara a bɛ tali kɛ jumɛn ni kɔni fɛnɛ la i bɛna ye k'a fɔ o kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni dan tigɛra wa baara min ni o kɔni o kan ka kɛ a kɛra sababu jumɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ wa an bɛ ladonali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ale kɔni mun y'a to tɛgɛ dara ale fɛnɛ kan bari ka d'a kan wele min kɔni kun kɛra min ye degeli karamɔgɔ ko yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'a kɛra ka bɛn ni avril kalo tile 28 ka taa bila mai kalo tile 26 ale fɛnɛ kun ye a ka sɛbɛnw don wa min ye tali kɛ tɛgɛ kɔni dara ale kan nin waati yɛrɛ kɔni fɛnɛ la yaasa ale na se ka kɛ Mali degeli karamɔgɔ ye wa a bɛna baara kɛ sira hukumu dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ sira belebele 5 kɔni o bɔra yaasa a na se ka baara kɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de ye ayiwa min ye kɛnɛ belebelew olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni o bɛ tali kɛ farafinna walanbaw fo ka taa se ayiwa diɲɛ kɛnɛbaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a ka jɔda belebele ka se ka o di anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma wa anw ka dolancila minnu ni olu bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɛmɛ olu na sankɔrɔta ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ cogoya min na yaasa baara in a ka se ka kɛ cogo ɲuman kɔni fɛnɛ la ayiwa min ye Mali degeli karamɔgɔ dɔ o kɔni o na d'a kan ayiwa yaasa a ka baara ninnu olu bɛɛ lajɛlen kɔni n'a sabati i n'a komi laɲini y'a fɔ cogoya min na
Waati boloda togo la an be dɔɔni fo la ka bɛn ni min bɛ tali kɛ an ka dɔgɔkun furuli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min kɔni ye waati kɔni bolodalen min yɛrɛ kɔni kɛra o bɛna yira k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la tile kalaya bɛ t'i jɔ fɔ ayiwa degré 41 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ka ja ka bɛn ni n'o bɛ bɛn samedi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka n'i taara an ka jamana min ye o tile binyanfan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ fo ka taa se ayiwa an sigiɲɔgɔn jamana min bɛ yen n'o o ye Niger jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye anw ni o bɛ dancɛ bɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la walima anw n'o bɛ babolo min yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ n'a bɛ wele ko bugulu di Niger i bɛna ye k'a fɔ min bɛ ayiwa kalaya kɔni o bɛna wuli k'i jɔ yen nɔ ka t'i jɔ fo 43 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o kama a ɲininen bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ minnu ni olu bɛ faaba kɔnɔ a ka ja minnu ni olu bɛ jamana tilebiyanfan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka ji min waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min b'a to fariw a ka ja daw olu kɔni fɛnɛ jalen na bɔ cogoya min na. Ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni min ni Tamtam TV y'o sɔrɔ k'o di aw ma an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Tamtam TV a baarakɛla cɛ ni muso wa denmisɛn ni maakɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ka foli ni bonyamasigi o bɛ ka taa cɛw ni muso minnu ni olu b'u sɔgɔ anw n'an ka waati yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka tila k'a ɲini aw fɛ an ka ja ninnu kelen kelen a k'u aimer k'u partager ani ka u commenter an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an ka jamana basigi Ala ka lakana kɛ an ka jamana ye Ala ka dɔgɔkun a foriko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ.